baara ni Gao o ye kilo 72 ni 2 ye ani Ansongo fana kilo 22 ɲɔgɔn don. Baara bɛ goudron da de la. Route nationale mun bɛ taa Niger, Gao Niger baara bi o da de la. Baarakaw bɔra bi ni bi ye talata ye mardi le 25 avril bi de ye baara lɔgɔ fiyɛ ye. Donc u bɔra ka sira tigɛ k'a fɔ ko mobili ti don mobili ti bɔ. Bari nin waati laban ninnu na baara bɛ ka attaquer kosɛbɛ. Sufɛlaw fɛ marifatigi dɔw de bi na u bi don da ni da. Dimanche su u donna da ni da mɔgɔw siranna dɔw bolila u ye maa 2 de fa cɛkɔrɔba dɔ a n'a den. Yan'o cɛ fana tilala ka na an ka conseiller dɔ u y'o minɛ k'o siri k'a fɔ fo ka wari o ko wari t'a bolo u y'a minɛ k'a siri ka muru yɛrɛ d'a la k'u b'a a bɔn'a nin na a denw sɔrɔla ka burburuni dɔw fara ɲɔgɔn kan u ko de b'u bolo u taara ni o ye. Nin waati laban ninnu na dugudenw bɛ ka siran musokɔrɔbaw bɛ siran denmisɛnninw bɛ siran cɛkɔrɔbaw bɛ siran. Bɔra ka se k'u ka nisɔngoya jira pour que k'a fɔ ko faamaw ka se ka u kɔfilɛ u la walasa lakana ka se ka la nati baara kɔnɔna na. Faama minnu bɛ yen u ye jaabi jumɛn di nin ko in na? U ye papier dɔ sɛbɛn k'a di préfet-lakaw ma pour que k'a f'u ye. Sinon degun ninnu fɔra a mɛnna a ma daminɛ ɲina. A bɛ san 2 wali san 1 ni kɔ bɔ u nana u ye baganw bɛɛ cɛ. O ye baara mara bɛɛ ye o tɛ ko dogolen ye Mali bɛ b'o kalama. Kuma bɛɛ n'a waleyaw kɛra a bɛ fɔ mɔgɔw b'u ka nisɔngoya jira wa kuma b'i fɔ fana. Sarasu tɛ yen wa ni finitigilaka tɔ minnu? Hali ni finitigilakaw bɛ yen olu bɛ se ka kɛ u bɛ Gao ani Ansongo. Waati dɔw la u bɛ se ka na. U ma deli ka na wa ou bien u tɛ kan ka fosi? U bɛ to ka na waati dɔw la u bɛ to ka na mais tu kɔni fɛ bi ta in kɔni ye mun ye population bɛ fɛ a ka dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ k'a dɔn Mali faamabaw k'a dɔn u se ye mun ye u ka se k'o k'an ye walasa lakana ka se ka la nati an ka sigida la. A ko k'a ye sɛbɛnni kɛ ka di préfet ma olu ye jaabi jumɛn di o la? Tile 2 in na an b'u jaabi makɔnɔ ani n'an ye mun ye tile 2 in na an bɛ tila k'o lasa u ma. Bari hali sura yɛrɛ mɔgɔw b'o la parce que an kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ b'a fɔ ma ko Nɔniya o ni anw ye kilomètre 3 ye u donna da ni da ka bugɔli kɛ ka mɔgɔw bolofɛn minɛ baarakaw y'o mɛn dɔrɔn sura an bɛɛ jiginna. An bɛɛ ye dugu bila an tilala ka segin parce que taayɔrɔ tan na baganw bɛɛ minɛna ka bɔ an bolo bagan foyi tɛ baara an ka bagan misɛnninw bɛɛ cɛra a bɛ waati jan bɔ.